amina abaraja ngata ngare temenaye wala sa aslamu naam antigira herela ala kanwuli herela amin ambi femi ni ala fe herela ala ko kanye amin ambi siratoro mi jeni lahara naam ala ka duana je amin ya rabbi ni sayyidina ali wa rabbuna horomai naam sallu ala nabiyullah wassalim sangare bele temanya mse tenda ngata kilengeli oko aslamu naam shoyna naam anyellaydu mindi ama naam ni ala sana ami fego dafa ci ukaka anyanga walada blayoro mina naam node arlu zatil alami naam wama biru zatil alami ci node jine kolo kasheti naam sayyidina ali aha ani jine kafiru ka nyonzoro chogoya naam ako labana chogodi aha nyefo anye ni ala sona ni yanzi ko flanae ci o kasheti nga sangare nyamugo obibe nya foye mo tarugo ngaja ci aba chusuma ya doni aywa ni ala yi wati no ya mi dokala naam ni ala ya ndeme aha amina klala ukaka sayyidina ali ka jine kolo kasheti naam ni a volume 2 ci numéro 2 sangare anziki ko flana aha a kasheti ka wallahi o anya bla yoro mina o dongo naam amba tay ci kanze zena doni naam asal le galibi aha karam allah wajha naam zulfaka bilbala no imam ali ci anana ni ngama ayake ci sigatallah wa aymin na rafa ala sana wallahi sayyidina ali naam niya atofo politiki aha boli bi sone kami naam abin yana ko allahu akbar sayyidina ali naam ala kunye nero dama aha na kongo naam niye na fige mimi fe tsukufo allahu akbar bele Kabako. abaraja ngata sayyidina ali naam ala kunye nyekli do kalfala aha na ya nyi waga ka jojo nyedo fle naam ni na fige do mila tsaki inyo wable ah mimi fe abibi koropo allahu ika akbar donne aha ibi desa ko fo kabako sangare ika kalande naam ebi desa ko lakale aha ita do fem yarabila allahu akbar sayyidina ali naam na prena aha nyingelempe naam tasma bi wuli jore la billahi allahu akbar sayyidina ali naam na mogo bila ki nyara mamine aha na preni la naam prenga nyingele aha ala yati bo kalama ayisri fodme ah sangare preni ko fe bi balaki ise flare bul famile gele billahi bilbala kabako sayyidina ali naam ala ye bonya ukai ci ala ye karama ukai naam wa ala ya bla kuba benye felala wallahi sigatallah okera mogo ka ja nyona dire sigatullah sangare mogo te kalinya ha ay abada sayyidina ali ni cheshi te kalinya jiya kono ay ala de ya bunye ci wa ala ya takai siga foita wa ya taka jena de wallahi sangare okera. nyamugo ma ninga sheti ngute sayyidina ali ko yuble ah abi famu di e ni nema ci kamla sira naam kala kala aha islamiya kumu naam kumu munga aha aywa islamiya bire naam ami munga kasheti na ibi lemani asro naam tuma dola fi bi yere nyininga eske ne yere islamiya re ah kabako tabu islamiya aha na kungera kuwo kolo naam
akuma kira ni sahaba ye barake ka jirbetike ka gilbe boti ka gila ka yoro fura ka je ka getaji ka pendri baru ka dua kono ka anda ka television blala dro anda soro barala subhanallah ni wala dai na ibna chawjori chidu wala dai ngono wallahi ibna sayyidina ali joroi siga foi tala sangare ni wala dai na ina dai jinawla jine kafiru da nai aywa kuma ya fe chumina kashati folat minela no imam ali asal le galibi yani agafo ani jino kerenyo na fej menu seyo ma hali bi amodo kono chiedo sigata sababu min nana ni jino ni sayyidina ali kan yoro yi ambo nyefiye ko sadala no bana uwe nyoro chugo mi ni odo ukele ko fa ka nyoro mumaro la ni ala sona bo fi sangara temanya mse otma andi me mbla da gernable ay ami temeni wala dai o kaka are nyamogoma nam l'histoire de l'imam Ali et le mauvais djinn dans le puits. agon ye sayyidina ali ani jine kafiru kam manay kolo kono no ye biru zatil alami jine kafiru mo kolo kono oni sayyidina ali ye nyom goro minge na Allah sana amnu la khalai naam. On cherche la protection auprès du Seigneur contre les embûches de celui qui souffre. Et contre tous les maux de la création. On commence par le nom de Dieu le Tout-Puissant. Le sage. Le Dieu unique et éternel. Le clément qui manifeste sa clémence. Le miséricordieux. Après que le salut et la paix soient sur notre prophète Mohammed. Sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Khatim al-anbiya khatim ar-rusul mutawwil mutawwil. Wa salim. Ami salaka. Wa salim. Naam. Et sur sa famille. Ami salaka sahaba nyimo naga dema salmaka. Aga dema minu turako. Naam. Ses amis qui étaient sur le bon chemin. Anaga sahaba nyimo minu me chestraka. Ami saluka. Okona mora isanam gela. Naam. Kana nyare niyazi guflanai. Sayyidina Ali. Naam. Ani jine kafiru ka nyozoro. Niyazi guflanai. Kajeti nimero fola. Naam. Anyabla saramina. Naam. Tumamina ni kira sallallahu ta'ala wa sallam. Wa salim. Sangare Ani sahaba tumna kumo kono. Naam. Unanu yera so kumo kono. Okaraminga Muhammadu ni sahaba ujigina. Naam. Uye mile umbla bla orola. Kadrapu unturu kudaw da orola. Orola sa. Naam. Kalande unye shikrama. Naam. No sahaba uwe. Unana kira yorola kira kallafya borola. Naam. Ukuyala ka kira. Naam. Jimlogo bana azagalido. Akwanye tasirala ni ngwe ngoya. Naam. Kafoni esira do ekabita dugula andodo. Jimlogo bana azagalido. Chedo. Logo kema kantoro. Aywa. Wa anyere sira ledo. Anyuka.
angunu gonedu wanda da ma ke chugum nabli kabako sabo be ni shikra ma kan ne fokre wura ngala dara chidu ni kara nyamai na nyamina be ni shi eklima o figa ga nyama hakli tigi hakli sigle nye wala sa baraka na che chidu Sare, nyamukoma. ala kana baro chamulu ami nam Le prophète Mohammed, Père et salut sur lui, dit: abo kira ko yoro sallallahu ta'ala wa sallam Oh, vous qui combattez sur le sentier d'Allah, abo ya aw mogo minum bi jahadila allah ta'ala ka siratika kileleka nam qui d'entre vous connaît cette vaste forêt? abo joni me awla memen ngo ko lelo Blebele. o che ko pay ayo joni me awla memi yando nam Aywa. Qui d'entre vous a été ici une fois? joni me awla min de la ka seni ngo ko lelo ya shengeli nyona nam Le prophète du livre a dit kitabu wala kibaya fo directement Abdullah, le fils de Ansil Djouguniou, o yoro be abdul ansili juuniyu na o kira ka sahaba bay nam et Amourou Oumrieta Domriou, ani amru umriyata domriyu ni sahaba che fly ngi ka bugo bay ni uchi ka boya sister na kata sebu yalla nga kla wajul la uta kana Allah. sila Sare. abdul ansili juuniyu na ani umar umriyata domriyu ni sahaba che fly ngi ka bugo ma femba chidu foi ma gele ya kira bulu na tama ke yoro la ni nunu ma kala jigitugo ni sei chidu ya rabbi ala kan jigitugo ami nam ô prophète de Dieu, ya ala ga grano muhammadu sallallahu ta'ala wa sallam Salit. nam nous connaissons bien cette vaste forêt. wallahi aw men ngokole ndo kusobe o sahaba cheflay mangay nam Nous avons passé ici plusieurs fois. wallahi aw ndeme ne yati mangu chama ifu ngone ayo nam Mais cette forêt vaste est mauvaise. ngani ngokole inda na ni kuma chedu bay chidu nam On jure, angalena si tu rentres dans cette forêt, wallahi ni dona ni ngokole ngulo na tu raconteras toutes sortes de drames. inye bida je gele beka toro bebe ni ngulo nyani shi bebe ni ngulo ya kabako nam Les guerres de feu, ina tasma kalawi wana ken ngulo ya okoro ni mogo min dona kumina na gele ba kono kele ba kono fo tasma kele ba kono sabu jine kafiru ka kungulu kabako nam les mauvaises guerres. ina kele jugubo we ni humina ayo nam On jure, angalena ici c'est une terre simple. wallahi ya edugo kulu gwazai akele rasabele kele bani ko anna to su na anna na yere soro dugo kulu gwazaka nam Même on ne voit jamais passer les oiseaux volants ici. aku wallahi ni kuwe ngono ya na yala ka kira hali kono pando ito yinyela ni kuwe ngono ya Sare. ka fo ni kono ni pane ni atato e kuwe ngono ya jamais kabako ni tida kono pando ka yoro mi ni eni ka sahaba ufulla ka do kuwe kono na rabara ko torla kabako wulla nam Ni un signe de lion, wallahi hal waraba seno uti ni kuwe ngono ya ai ka fo ni waraba teme yoro ni ya teme voi ni ya se noya ni kuwe ngono ya ito yinyela nam rien comme être vivant ne peut vivre ici. Daven foyi min bɛ se ka dani min bɛ dani na n'a bɛ se ka ɲɛnamaya kɛ nin kun kɔnɔ yan naam Sauf les mauvais djinns. fo n'a kɛra jinɛ kafiriw ye dɛ jinɛ setanɛw i b'i hakili to o la hɔn ayo n'a fɔra jinɛ kafiri jinɛ setanɛ na setanɛ yɛrɛ de ye jinɛ ye wa jinɛ ye setanɛ ye ayo mɛ ni jinɛ min bɔra silamɛya hukumu kɔnɔ k'a kɛ tiɲɛni ye o de ye setanɛ ye chidu Sangare. mɛ ni jinɛ min donna ala la ka da ala la na a bɛ fɔ o ma ko jinɛw chi sigatalla ko foyi tɛ se ka ɲɛnamaya kɛ nin kuma in kɔnɔ yan fo jinɛ kafiriw Allahu akbar naam
car il n'y a pas d'eau sur cette terre. Sabula ko jite ni ndugu kulinga ya. Yoro nazaro ko sans l'eau il y a pas de vie. Ko ni jite. Yana mayati. Jidu. O kuma ko jine kafiru daga yoro de yaye. Fo itise ka nyana mayake ya. Fo jine kafiru nu. Wa sabula ni ndugu kulinga ya. Jifo itala. Kabako. Non. Personne ne peut vivre ici. Ago nyama fo itise ka nyana mayake ya. Non. Sauf si tu ne veux pas vivre ou te faire maudire. Fonna ya so ibi faki yere tache ki yere halaki. Ni bona jena. Ibi ne ngo ni kono. Ni bi faki yere fa ki yere halaki. Ki tache. Ibi do ko ngo ya. Are nyamgoma. Aywa. Non. Mohamed. Ya la kakira. Sallallahu ta'ala wa sallam. Wa sallam. Depuis que nous sommes perdus vers ici. Wallahi ko kaban tuluna kanyeshi yama. Ni chefle manga hanibi. Aywa. Kabi awnya ye ni andrune kanyeshi ni ngoda ima. On a su que personne ne peut venir nous aider sauf Dieu le Sauveur. Wallahi awnya do davenze ka andeme bli fala. Jidu. Sigatola. Ni ala ka demete. Fo itete ka ambo ya bli ni ala yarate. Sigatalla. Ni ala ya andeme. Ode bi kede. Jidu. Ne te kabanyi chine yama. Ne adonya onya adonya mani ku gelale. Ya Rabbi ala ka ga kunu wa. Amin. Non. Car il nous a aidés. Ala ka deme do be. Ayo ke auna. Sabu ala ya aundeme. Jidu. Ala fani siriyara aunga. No Abdul Ansil. Uniyu. Ali Umar Muriyata Domriyu. Non. Dieu nous a donné une connaissance de marche à pied. Ako ala ye gunu dawma. Tama gunu. No mi tama. O tama yere bike chogo mina ni gunu mi. Ala yo di aunema. Jidu. Ala ka fani siriya do ko kawni. Sigatalla. Non. On peut marcher loin dans peu de temps. Ako awu mi se ka yoro jantama. Sanga fitini ngono. O kore nambara duro anga tili. Nambara duro mi se ka sianzi yoro la. Telimanga. Kabako. Anga tili. Non. Nous sommes très rapides. Anga tili o tili adai. Ni Abdul Ansari Jubaniyu. Ani Umariyata Domriyu. Nous manga ala kirama ko olu ka tili. Non. Sinon nous mourrons tous ici par la soif. No kunde jimlogo kuma be faya. Sabu jiso to gotia. Jidu. Ni man ve. Ijando ala ha. Aywa. Iga jamakulu chala. To ki kofle. Ala ga bele babati nyefe. Bele bati yangala. Bele bani arabukan ni furgiya batte. Bele dobe aka kuma manjafi. Aywa. Sangare. Ni sahaba chefla ye kira ka kalando ndi. Bara changata. Mais ko lu bi se ka tama jake. Ala fani siriyaro ka ko duma. No kunde ko mlogo bu faya. Allahu akbar. Mais kira ti so lawo. Ayi. Mais ala ka kira do. Odo. Mais ala e fe be ka hele. Hasiriyati mugunye. Ayi. Are nyamgoma. Beni sovendo. Jidu. Ala e mindima e wasa dola. Aywa. Mais ni no ko no ala e kemi yo majane. Ateni ne chebile. O ya bole eni ne cheka bla ne ala che face à face. Abi fo ma ko hasidiya. Wala hasad. Jidu. O tumi be disugodu sukuna jema. Iga fo mo nyala batula. Hasidi mo ine. Amai. Sangare. Non. On a fait 3 jours et 3 nuits de marche dans une seule soirée. Yala ga kira on de la ga shusta bane kle sabatama ke. Ula da mingele. Kabako. O kore mogo mi tama yere. Iya blaka boya. Ka ta segu. Otuma aboto bamako kata segu. Aye kle ga sirala. Ka shisirala. Ka kle ga sirala. Ka shisirala. Ka kle ga sirala. Ka shisirala. Abi fomi manazara kana ko son 12 heures. Kle saba. Ani shu saba abi tama na ma jofiu. Ko on de la ka wuli da ingele kata ndaka da wutika. Allahu akbar. Non. Le prophète Mohammed s'est étonné des rapports faits par ses 2 disciples. Wallahi, Europe kira kaboko era aka kalande fly na kumaina. Kabako do de. Uga tamai.
وما كده كبوكويا سبب كده كما دو وبو كيكا كرو وبكده جمنو كاكرو لو كوكو بورا يشين جاما يامنو يامتا كده كبوكويا كباكودو لو كنتو كما نلا خليده نعم Lorsqu'il expliquait de cette vaste forêt au prophète Mohammed, son visage était très clair comme une lune éclairée. Sigatallah. Mais non, non, bana. Fajembe gabo kalama. Nyama dongo biba. Chauffeur ke dongo biba kato walala. Na yi hagli sigi. Abiyo ka nyama babulu. Chiedu. Mais e jawli le dongo bane. O ya bane le. Ko makira jatigele do. Ati yoro ndo amadeli ga se afiu. Munu me ga foala asirale do. Mais o bika la kuma fa bi yelela. farfonne wala le ka sura nyata doro fu la ya Allahu akbar jibril be jigi ale de ka na le ko ale sira me ko fo dala ya ana galale abigele abi mo jigi tike wallahi aburu ko kana ke abi yele miselina na asaba chef la be ka nakale ke ani sokadi ci na il était très joyeux. Wallahi wa yasra condamné de kusuba Agni ube bole do fenyana. Comment peut la kale pour lui? Aïwa. Non. Directement, ils ont vu une élite chevalier. Robbe oui ou kera flega sotigi dedo tiginai. Ka chedo ye abi sosafe. Ayo ka jam. Non. Nyoba tiginana. Non. Il était masqué et tout couvert sauf ses deux yeux. Ouyaye ay robbe datuguledo fona kara anyedigani flay. O tigina nato. Sembe garola tebe. Sigatola. Fe nato. Mima bulu donde. Abuga minino donde. Sembe meto nyininga. Alaga kanyana. Ami. Uyesu tigi dedo tigina nyi. Aw yera minge. Na. Ben ni sojara. Usirane dongu ni sojara ku. Ayiwa sabu ame kene minga no ame dugukolo minga afara moko dugukolo gwanza ko biru zatil alami amo tereka no ardu zatil alami dugukolo tamashema kabako ubo de tereka sida o manaye mowe jimlo bala toro baka abo lajella ni jisro lo bloka galaba chiedu are uyesu tigi deti nae na Il s'est rapproché du prophète Mohammed et s'est dit Lorsque le prophète Mohammed a vu le chevalier, il dit Qui d'entre vous peut demander ce chevalier pour ses actes? Aïwa. Moro nato nyemelekele fabe melekele fonye dgeni fla ano kungu tigu kono kani jo ma ko joni mita nyiringa darokala joni no abora mini abi mulaya woroyi sabo tora kanyule Aïwa. Na Immédiatement, l'imam Ali s'est levé et dit Je vais lui demander tout de suite et j'arrive tout de suite. Manja kusubede. Aïwa. Doiche sokono. Ote kuche. Sigato. Doiche kunula. Ote suche. Chemingara che kungokono. Kage che sokono. Imam Alidu. Chidu. Ola begina ka wuli kitire wuli. Ago yara ka kira. Ngono mitanyi nga sisa. Misegi masisa.
bon mita ɲininka sisan o ye tiɲɛ ye nka n bɛ segin sisan e y'a bolofɛn si dɔn wa mais ale dama ta in nana bɛɛ ye sabu a ta ye zulu kafari ye tiɲɛ don o bɔra ala yɔrɔ la siga t'a la i ye murutigi o murutigi ye numu dɔ de y'a dilan walima dɔ de y'a dilan mais ala ta o de ye nbamuru ye tiɲɛ don min dira asadulayi galibi ma naam. Directement, il est monté sur son cheval et faire face à l'île. À son arrivée, il dit au chevalier: Qui es-tu? Tu es qui parmi les élites de guerre? Tu viens de quelle famille? Le chevalier répond: Je viens de Fazari. Dans la famille Bani Fazaria. Bani Fazaria diouye onye. Ne Bani Fazaria didoye. Sangare, nyamama. Et toi, qui es-tu? Rado, Johnny. Ngoroloi. Ago c'est Nalima, Johnny. Non. Comme Ago Bani Fazaria dido. C'est Nalite Chengo. Non. Ça va n'y melekeledo. Tiedo. Nga Bani Fazaria do. Ali ngasa ko redo Johnny. Naam. Ali bina fosa. Aywa. Naam. Ça c'est quelle sorte de masse? D'où vient-il? Ago jamakulu bay mi vlay ko fani. O ko sayyidina Ali bora jama ba mina no kran sahaba we. Ago jama bay yi mun jama e. Aywa. Olu bora mini. L'imam Ali dit: Imam Ali jabi di sofiki deima. Je m'appelle Aliou. Le fils de Abba Talib. Abba Talib dédé né. Imaye. Akone tomo Aliou. Ako Abba Talib dédé né. Nam. Je suis le fils du tonton de notre prophète Mohamed. Ako kira bilaga dédé né. Tiedo. Odo. Ako ndogo Aliou. Omanye. Ako Abba Talib dédé né. Omanye, ako kira Muhammadu binake dédé né. Allahu Akbar. Nyamgoma, aparatu. Aya yera togofo. Ka bokulu fo. Bonya wala mimba kanu ba bo yani je chebe. Takla ko daka. Allahu Akbar. Saja. C'est takle dara. Sigato. Non. Ces mains sont les élites de guerre de notre prophète. Ako jamakulu ba mi bleni. Ni kira ka kele jamakulu de. Ni kira ka sahaba we. Ni jamakulu we. Aywa. Non. Les éléments qui ont fait la guerre de Sakasugu. Ako Sakasugu mingera sisa. Ni islam we tatku kafiru la. O kele jamakulu ba o de fleni. Tiedo. Wala nya fiye kashedi tamanina. Sakasugu kele bane ko. Nana ku bunu reposer. O bane ku bisra bila sakataso. O ko nana labandela. Allahu Akbar. O Sakasugu kele kera. O sisrola. O falasrola. Ago Sakasugu kele mingera sisa be. O jamakulu bo o de ni. Kabako. Non. Ce sont eux qui m'ont envoyé pour demander ta situation. Olu de ne ci ima. Konga ni ni ngeka la halola. Aywa. Non. Lorsque Fazari a attendu les dits de l'imam Aliou, Momina Fazari ka sayyidina Ali ka ngoro foyme. Non. il a fait un signe derrière lui par sa main. Olola ayi bolo komi akofe. Ka bolo kori akofe. Ja kojugu de kelelo. Momina ni uye kele sahaba we. Ale la ga jamakulu bado. Olu dogo. Usirana. Ko nyanguma Muhammadu la ka jamakulu bi soro ma falo we. Nyale kala we. Olu dogo sisan. Mogo kele ne yikun bo kana ka na ko nyini. O de Fazari ka chenyi. Kaba farasa ko kiya anaga jamakulu do. Ale ni sojara ka lafiya. Asoro ka bolo kora ko fe ko to kana. Non.
Et directement 22 chevaliers sont venus. Ils sont tous comme des panthères. Lorsqu'ils sont venus près de Migdadou, Aliou et le chevalier sont partis auprès du prophète Mohammed et ses disciples. À leur arrivée, il a enlevé ses masques sur son visage. Il a salué le prophète Mohammed. Le prophète l'a répondu. Le prophète l'a bien regardé. Il a connu Kutubata Zacharie. Le prophète a dit: Oh Kutubata, tu cherches quoi dans cette vaste forêt? Le chevalier répond: rien. C'est notre Père qui nous a envoyés pour une mission. Au retour, nous nous sommes égarés. On ne sait plus que faire. On ne voit plus le lieu de passage. Fleuron monobolé, Kaboulou, Niamillona, Fabé Fleuron tout. Ça serait fouetté. Non. Nous avons très soif. Jim Logo Billy Kova. Agara Sigatallah. A great Jigida Moka. I will Jigida Kraka. Jim Logobana. Non. Dès que Ali m'a dit que c'est vous, Kabi said Ali ko Auma. Ko Mohamed Doinika Jamakulu. Non. Je jure que j'ai été rassuré qu'on ne mourra plus par la soif. Nema ajigia fiyo ko jimno ba vable kama foro ko Muhammadu do Muhammadu hineba Muhammadu ladri Muhammadu makariba ne ado jimno ko ti fo kana ble abinyana bosida Samare kibaru kama foro no fongo abinyana bosida non. Le prophète Mohammed dit: non. Donc on se confie tous au Seigneur le Tout-Puissant. Oh, ni ala jasa. Ni ala yemi la tiganga. Anu kanada. Sigatola. Aw jigida be aw nga aw yere jigida mo ka fendan sibulu. Ma ambe ga jigida alaka. Ni mi yere ala jasa anu kana. Sigatola. Bele nyamugoma. Bara chamata. Ni ye dine bare to mina. Ni o laje kananga mo laje misi kono dunadula. Abi jigi mise. Wallahi sigatalla. Ka je muso ni dengo. Ka je kablako. Ka je damu beko. Ka baraka fi sabilillah. Ala ga dinana. Ka segega ka jimlo go glangu. Nimi ke wati mina sahaba mi mise ka dajitu. Ni joliti yala. O ma ka dogo de. Bele kabako jimlo go gelefe. Ka te fanshi. Mais il me garde mon gars, quoi, ala ka dine ka deme. Tido. Bokana ye,
aw o diinɛ de b'anw tɛgɛ kɔnɔ bi i n'a fɔ fila dɔrɔmɛ la sugu kɔnɔ mɔgɔ ɲinina ni balo sira ɲininaw jama ɲinina ni tɔgɔ ɲininaw bonya ɲininaw ni nkalon sira kan gɛlɛyara non. En même temps, il a regardé à côté de lui Abdoulaye Umrieta. A ko yɔrɔ bɛɛ la kira ye a kɛrɛ filɛ a ye Abdul Ansari Juguniyu ani Umaru Umriyata Domriyu a y'u lajɛ n'u ye sahaba cɛ fila in ye naam Et il dit a ko sahaba cɛ fila in ma tuguni reprenez votre causerie pour que nous puissions bien comprendre. a ye segin a ka baro in kan dɛ a ye segin a ka kuma fɔlen ninnu kan walasa an ka faamu sɔrɔ kan naam. Ô prophète de Dieu, ya ala ka kira nin ye Abdul Ansari Juguniyu ani Umaru Umriyata Domriyu n'u fila mankan ye kira masa naam. on jure qu'aucun groupe de guerriers n'est venu dans cette vaste forêt et se retourner. wallahi an galena ala la an ma deli k'a mɛn fiyewu ko kɛlɛjamakulu dɔ jiginna nin ŋun in kɔnɔ ka segin ka taa lakale o m'o mɛn kabako a gɛlɛyara sa n'aw ko k'a m'o mɛn aw ni anw filɛ o kungo kɔnɔ yan ne mɛn ten dɛ ala mɛn naam. Car il n'y a rien ici à l'exception des mauvais djinns. sabula ko foyi tɛ nin kungo kɔnɔ yan jinɛ ma yɛlɛma ko kɔ jinɛ kafiri dama dama o de kɛ bɛ ka yafa kabako ani jinɛ mɔriya ko jinɛ ma yɛlɛma ko o dɔrɔn de bɛ yan ani mɔsuru o dɔrɔn de bɛ nin kungo kɔnɔ yan naam. Il n'y a pas de route ici sauf les sables. wa sira foyi tɛ yan k'a fɔ nin sira dɔ ka taa dugu dɔ la cɛncɛn mugu dama dama kabako naam. Aucun homme ne peut venir vers ici. a cɛ si tɛ se ka na yan cɛ si naam. Sauf si tu es sûr de toi. fɔ ni da bɛ ka cɛya yɛrɛ la dɛ ne tɛ se k'a kɔrɔbɔ dɛ yan kɔni naam. Il y a des longues collines. kulujanw bɛ nin kungo in kɔnɔ yan kulubaw yɛrɛ nin bɛ ka lakale sa sahabaw bɛ ka ɲɔgɔn filɛ filɛ u bɛ maa caman jigi tigɛ dɛ naam. Des grands sables. a ko cɛcɛ kɛlen bɛ k'a bɔ bɛ ɲɔgɔn kan komi kulu naam. Cette terre s'appelle la terre des signes. a ko nin dugukolo tɔgɔ de ye ko dugukolo taamasiyɛn ardul zatil alami dugukolo taamasiyɛn ani foyi tɛ kelen ye n'i sera i bɛ taamasiyɛnw y'a la kabako naam. Ils disent que le fils de Sabiki a été ici. Sabiki marata bun Sabiki. Il dit Maram, le fils de Sabiki. Maharam, le fils de Sabiki, tu as gagné. Maharam, le fils de Sabiki. Encore Maharam bun Sabiki. Ko odella kanani ngouya. Non. Avec beaucoup d'élites de guerre. Ali kele jamakulu chama. On a ngouya. Non. Tous ces guerriers sont maudits et malléables. A kele debeta chanaka behalaki. 50 000 chevaliers et Maram, le fils de Sabiki, ont été ici. Ako sotigi kelede ma babiduru. Ani Maharam bun Sabiki. Olu dilla kanani ngouya. Sotigi kelede ma babiduru. Allahu akbar. Olu nanaya. Tout a été maudit sauf 4 chevaliers. Wallahi ko jine kafiru ya beta cheka be halaki. Fo sotigi de manani. Allahu akbar. Esoro boy. Aywa. Ma babiduru. O glenge maya. Agacha. Ko dilla ka jigi kun wona ni Maharam bun Sabiki. Jine ya beta cheka be halaki. Ka be yele ku ba. Fo mo nani. Subhanallah. Allah kambo. Amin. Naam. Avant cela, les guerriers de Yami et de Yémen ont tenté de venir. Les Shami et de Yémen. Ako yelo che ko Shami keledew. Ani Yamani keledew. Olu dilla ka ni kungo lanyini ko bi do akono. Olu shima se ka wele ya. Aywa. Shami jamana bay. Yémen fana jamana bay. Mais ko o jamana kelede chekele olu fɛn o fɛn y'a ɲini ka don kungo in kɔnɔ yan o ma se ka don.
Kabako. Shami Jamana Doa. Aïe. Tu me le corani bois Jamana Minga. Ah. Odi Shami Jamana. Allahu Akbar. Okoro ko kulo korani. Olu be o ka Jamana ke. O ma do kulo. Sangare. Kabako. Nam. Il y a un seul puits par ici. Ako kolongele mpe de be ni ngwe ya kolongele. Ah. Kolongele. Nam. Ce puits s'appelle le puits par signe. Ako kolo era to ko kolo tamashema. Ah. Sangare. Biru zat al alami. Kolo ndo de ko kolo tamashema. Kabako. Dugu kolo to ko dugu kolo tamashema. Kolo to ko kolo tamashema. Ko era be ku yemi. O le kolo ko yemi. Subhanallah. Era e ko ni mo seni. Aïe. Jine kafiru dasi. Tiedou. Non. Les djinns ont fait un signe d'écriture auprès de ce puits. Ako jino ke ma ka sabeni ke. Yani ka se kolo ima. Ah. Ka letri sebe. Ka bataki sebe. Ka kiwara sebe. Ina fo ni bi no dugu kono. Ibi plagi dugu de lala. Dugu information do bi yaga. Ni do dugu kono. Bangi be ani me ya. Ko be. Dugu do lala. Tiedou. O ma ko jino ke ma ko nyona de ke. Ka sebeni ke. Yani ka se kolo ere ma. Fe mimbu fe ko sebe. Allahu Akbar. Non. Si tu dépasses ici, tu brûleras. A sebele be ko ni timele yanga ibi jeni kiba. Ah. Ani ko yo fo wani. Ah. Anzil la wala no ye. Temi mi shi mo ta pedre. Sigatola. Non. Même les oiseaux font partie. Wallahi hal kono pando. Ah. Nu ya yo ba jeni kaba. Subhanallah. Ni kono pano woro be ba jeni kaba. Ah. Ati hadara mo gofio. Ah. Kabako. Jango mo go. Ah. Non. Voilà ce qu'on peut vous expliquer sur cette vaste forêt. Ah Muhammad Raw mi se ka fe mi lagale ni hungo ko ina. Oni. Aïwa. Sangare. Alors ni mon de hero. Aïe. Non. Amaru, le fils de Oumar Umrieta Domriou, a dit. Ako Umaru, le fils de Amru Umriyata. Ne Umaru Umriyata Domriou. Non. Ale ko kirama. Non. 4 chevaliers seulement se sont sauvés parmi les 50 000 chevaliers. Ako sotigi de manani. O de lakanana ko kishi. Olu segina so. Jasra ne yere bato. Kabo kele jamana. Non. Ce sont eux qui sont venus faire leur compte rendu à la maison. Ma babiduri. Otuma sotigi de manani min kishira. Kolu de sera kana lakaleke. Min de mena uka. Kabako. Sangare. Bado jile kafiri nunu fana. Kele jamu mana na chogo chogo ti befa. Aïe. Ubi faali ke kusebe. Nga ubi dama to. Uto to siranya kama. Ubo to wala salu kata lakaleke. Makana siya. Ah. Katani chi. Lebele. Non. Koutubata a dit au prophète Mohammed. Kuma menu kila kuma inasa. Non. Kutubata. No setri demi mu maskeledo. Non. Aloko kirama. Non. Ce que Abdullah et Amour Umrieta ont dit est vrai. Ako wallahi Abdullahi. Abdul Ansri Juwliyu. Non. Ani Umar Umriyata Domriyu. Uye kuma nga min lakale sisa. Ngo ko ina. Ni chenye de Momodu. Tiedou. Non, abila tafra ukutaka sisa. Aïwa. Non. Même nous aussi, nous avons été ici une fois. Hali on yereke. On de laka boyo. Ah. Otani zenyi de. On de laka na ngui ngona. Non. Non. À quelques kilomètres de ce puits, on a attendu de mauvais cris de djinns. Anzuru nyale kolola. Amasebe. Ani jine kafiru kule kame. Anu perenga. Pereni gelembala. Amase koloma fiu. Aïwa. Iklebe perenga ni kluka wa fabe. Non. Il y a des mauvais djinns dans ce puits. Jine kafiru benin kolongo jine jugubo. Non. De loin, on pouvait voir les étincelles sorties de leur bouche. Wallahi yoroja fe bitasma seri to kabu dakul. Iba fo shireli kala be shireli la tukumna. Kabako. Nugu kuma. Tasma bu dakul. Iba yo nyow bi mene. Silvro bi mene.
فابي كل كان برنغاي كبكو أون الله كبويا نعم Fumée et vapeur sortaient dans ce puits jusqu'à ce que vous ne vous voyez plus. والله فندني جلة أنا سيسي جلة وبيبو كلو كلو هل أو يلا دمان من يوم على تنيون يتشفى سبحان الله كلي قتال فوي فاب بيبكي شيء أنا جينو برنغاي أنا تسمع سري هلا يلا دمان تنيون كبكو نيام لو كنا كذا من ياي ورالا أمسوندا نعم Ils ont maudit beaucoup d'ancêtres. والله ويبما كورولي تشامان تاچيا كلا دونغو تشاما هلاكي روفيا ويبما كوربا تشاما هلاكيا نورا كو نيني نورا تشاما هلاكيا سيغات الله نورا كو سكا سكا نو دانا كولا نورا تشاما فايا كبكو نعم Les hommes dus parmi les Arabes. أكو عربو تشغله تشاما فاروفيا تاچيا دينا كافروفيا أيوة نعم Et beaucoup de guerriers. أني كلا جماكلو تشاما ولا من يرى حلو بدو نفسيو نجينا كافرين يولو بتاچيا ومن هذا كافوكو كليغانا فنو وفنده أيوة نعم Je n'ai jamais attendu que quelqu'un a bu l'eau de ce puits. كابي ولا لا مدركا مسبني نفويلا كو على كدافي دود لا كامجينا من كولاجيلا الله أكبر تسمى بيسيركا وفامي ما بتيمي وجيلا أي نعم C'est une chose très difficile. نوان يكو كومي اكغلا او غلا دا سيغات الله كوراي مدركا مي وانيتا كتغلا نيو في ابو فدرو وكرو كو يدا فريولا لبلة كوكودو كومي غلا كبكو ni mɔgɔ saba y'u ka kumakan lakali ala kɛ bɛ ka kumakan lamɛn sallallahu alaihi wa sallam sahabaw bɛɛ jɔn bɛ ka ɲɔgɔn filɛ filɛ yɔrɔ baara kɔni kɛra ala ka ban o a gɛlɛyara naam À notre premier tour, on s'est retourné avec une grande soif. a ko anw ka nako fɔlɔ la yan anw seginna ni an minɔgɔ baatɔ ye minɔgɔ gɛlɛnba kun b'an na o kɔrɔ an nana ni minɔgɔ min ye an taara n'o kelen so an ma ji sɔrɔ yan fiyewu kabako naam On s'est retourné avec la peur et étant douteux. wallahi an seginna an siralen an jawulilen an sigasigalen naam Étant peur sur notre âme. wallahi an siranna niw kan a kɛra an bɛɛ ɲɛna ko an ti bɔ nin na kabako hali an bɔlen kɔ la an siranna n ko est-ce que an ka kɛnɛya bilen tellement a gɛlɛyara ma naam Il y a des plaques sur ce puits. pilaki bɛ nin kɔlɔn in kɛrɛfɛ ka poto turu ka sɛbɛnni kɛ fɛn dɔ kan k'a nɔrɔ o la pour que mɔgɔw k'a ye bɛɛ k'a ye yanni ka s'a ma ka pilaki turu ayiwa kɔlɔn la o la a fɔra ko kɔlɔn taamasiyɛn ma naam Il est écrit sur ces plaques. a sɛbɛnnen bɛ o pilaki ninnu kan Aucun être vivant ne peut venir ici, sinon il brûlera. a ko dafɛn tɛ se ka se yan dafɛn si tɛ se ka se yan n'i ma jeni k'i mugu k'i ban الله أكبر سمارة a kɛra baara ye sa siga t'Allah dafɛn bɛ se yen dafɛn bɛ se yen i bɛna ye o nka dafɛn bɛna se yen bilahi ayiwa naam Le propriétaire du livre a dit, kitabu warakiba y'a fɔ n'o ye sɛbɛnnikɛla ye lorsque les disciples du prophète ont entendu les dix sur ce puits, tuma min na ni kira ka kɛlɛjamakulu ye kɔlɔn kuma in mɛn k'a bɔ abdul ansiri juguniyu umaru umariyata domiriyu ani fanzarika kutuba tuma min ni kɛlɛjamakulu ye olu mɔgɔ saba ka kɔrɔfɔ mɛn k'i ko ni kɔlɔnko in kan naam les disciples ont dit, kɛlɛjamakulu bɛɛ lajɛlen ko ɲɔgɔn ma sa a o y'a sɔrɔ jigi misɛnyara sa o naam ô prophète de Dieu, yaara ka kira muhammadu sallallahu ta'ala wa sallam naam nous n'avons aucune solution. fɛɛrɛ foyi kɔni t'an bolo bilen nin wo in na k'a fɔ an ka fɛɛrɛ dɔ kɛ anw ɲɛ tɛ fɛɛrɛ foyi la bilen naam Nous devons nous débarrasser de cette chose. an kan ka sin ka yan bila pewu ka bɔ yan pewu an kana ɲɔ bilen dɛ ayiwa n'a ma ɲa kɔni k'a bɛ taa a ye ne kɔni ɲɛ anw kɔni ɲɛ bɛ min na anw bɛ min kɔni dɔn an ka yan bila dɛ ka bɔ yan pewu ne maa di yɔrɔ bilen ayiwa a baraji
sabu unu mari bojona ya do momodo e chami abi so nga fo ku ata ko lawo nyini Chedo. ma o be faga kire jigi mi sa do ni kanga shi yam la pro Sangare. ala ka ngule ja no nem papier ko leer mi ndara mo ko dafara okay Ayo. na ala sana Soni ana kila ka nyo zoro numéro 3 ka Che. nga barachi ayi O kaka. Sayyidina Ali Naam. aga jino kolo ka sheti numéro 2 ni ala ka jey Naam. nyoy Che. Imam Ali Naam. ala e faria min dama ala e chafaria min dama Naam. ala e jagala min dama wa ala e fansiriya min dama Naam. ka yere di alama ani kirama sallallahu alaihi wasallam Salim. ibado mogo shite min de la ko nyona ke oti Allahu akbar. adona dinana ashi sanda Kaba ko. foi mana ko kira kan to yorola na mani Allahu akbar. apame ka fe beke ala ne kira no fe Sigat Allah. wa kira sale ko ay toro be ani nyani beku Naam. sabale ka ka dugubla Allahu akbar. toro bugena ka bo maka ka bo madine Naam. kana fo kufa idaka Ayo. asara idi o Imam Ali Naam. ala de sirifin fay o Sayyidina Ali Naam. ala de Fatima Zahra che Che. Sayyidina Ali Naam. ala de ala ka mamurwe Che. Sayyidina Ali Naam. senu ngonya bebe jena ala ka kire ko fe Sayyidina Ali de aflana Sangare. Bele. ko nya bedo ayi nga bela ma befo abe Karim Allah wajah. ka taga wuli nya bedo ayi nga o nana de kire mo de tra ka mindike Imam Ali atike Abaraji kelengele. Wajah. kiri gama foi mana ma mindike akumi kodo ni kumolo abi kodo na nyeri abi kodo na hakli abi don wara do mo watimindo Allahu akbar. Bele bele. o kama go goya wala ko na asirana nya ka dana ka tuguna na kala fena motimindo Chedo. Sigat Allah. mogo ga le mala degre dal be nyom la nyonye dobe Allah ko fo do lati foye do Allah wa takbaru fo fiyo be nyine mogo be men be nyina bo Chedo. Sigat Allah. ndella ko fiye ngo kala neni karamogo o be tamala nana se badala ko be batike Naam. karamogo kala ne ma kanga jitike kala ne ko karamogo ma kanga jitike to de ko kurunde Naam. ako tugungo Aywa. kala ne tukura ko anana se jidda wala ko bismillahir rahmanir rahim haya ko fle ako kala ne ma e ga fo ala ni ngara mo barka Naam. ika tugungo Aywa. kala ne fana ko ala ni ngara mo barka atura karamogo ko Aywa. o be tamala jika ni o nofe kata Aywa. o nana se ji chaman jala minge sone ndoro karamogo nyabala Naam. kala ne be ga jigi jino ako subhanallah subhanallah agirna ka kala ne tegeta aya labo minge ako iyi munge ni ningera Aywa. Aywa. Sangare. ko awati ma jawaba de Ay. muneke ni ningera Aywa. o yoro kala ne ko Naam. kama ayi to jika ko bismillahir rahmanir rahim me ma fa ne ko fo Ay. ko ne ga fo ko ala ni ngara bo barka mo de fo Chedo. me annato kana anzala chamanje hagala ne miri jina la ngumuna ma fo ne ka fo bismillahir rahmanir rahim ne miri jigine o la ne re ko mo fo ka be ne o damne ni nye bala me ga jigi joro karamo ko te jago ya ke bo do Sangare. Pardon. Todo. Ay. mo ti fe mi no to do sa Sigat Allah. me yimi no ibo de do wo yimi no bi nafa Chedo. Sayyidina Ali ala do ay kira do wa ya yere do wo be nafa ji ani lahara Bele. Sigat Abaraji. Allah. a togo ma fo kele yɔrɔ si la ko kele ɲana kafiri bolo Allahu. n'a tɔgɔ fɔra dɔrɔn t'a dɔn kan ka min kɛ bilahi n'a fɔra Sayyidina Ali bɛ yen hali n'i kan ka tafo dɔ tu k'o siri cɛ la ko nɛgɛ haya min fɛn dɔ o kilisi yɛrɛ tutɔ i bɛ fili a la bilahi Sangare. Otimina. tant que asamblɛ gɛlɛn bɛ ɲɛfɛ Kabako. Sayyidina Ndoma ni Ala sɔnna casier numéro 2 Naam.
amba blali yoro ina aywa aba hakli to ala aywa na ala sona ana jila ka nyo zoro numéro 3 keneka anya bla yoro mi ka tay o kaka foga na tasi cheuka nyo zoro yoro ma foga na si wao ka nyo yoro ma foga na si haidro wala joro ma ili asad le galibi bilibele abina bara min na jinuka ma fa jitimiya awo baro fami mi medeji bilibele kana president aywa iba chusmiya billahi ina famu soro ni kasheti na ala sona ina famu chama doro sayyidina ali kula shirifi kula ma ba kuni man mongola wa ina famu chama doro kunu islamiya ala kabitai ibishi mu yanga bislamiya to kara doro ka furga jaman dosa ko kala ko bi kana ka mo trombe na ya bana islamiya jugode ala dana ko be ki kle ki jugonya abu fo de mago islamiya oni yi jugo kle ya hali ni ka kulushi sina faraledo ni bi sira ala yi wali billahi sangara na on veut yi jugo de yi tien on veut on veut base mbatiki de chetiki on veut jalamugo batiki de chetiki wal ala ka mabba o te yi jugo ala ka mabba awla o mo de mo min sira ala ya ka bara ma wata kullaha sangara ka sira ala ya ka bara ma ge ala ye sayyidina ali bunya foi tabulu fandado abora fandao na na ala ye bunya bedama mungama akala ye sira chuya akala dana na jugo sigat allah ngana ni no ko am fo venga me fula de zero abo fanga do ko dine wala teble muhammadu ka dine ko frane o fo ko wala certes la religion a accepté par Allah excepté l'islam et toute autre pratique sera pas agréée et ces pratiquants seront parmi les perdants. Alléluia. Qui demeurent dans l'enfer. Aparachi. sigat Allah Ako dine mi mene ala bolo islamia dine ne dole mi mene islamia timne wa keba be bona na jiya ni lahara utin yoro fo soro o ka parajila sigat Allah wa nu sara ubi jaraba kono nu do dule sigat Allah ala kanando amin aw kuma na ala sara mi dugo ke bey ka dugo ni be fe o kaka ala jamana ala ka basgi amin jamana ala ka kishi amin mɔgɔ minnu delila ka Seydina Ali ka tariku bu an ka foli b'u ye an ka dugawu b'u ye Ala ka hɛrɛ k'anu bɛɛ ye amin Seydina Ali yɛrɛ Ala ka dayɔrɔ nɛɛma amin ani sirifi bɛɛ amin Ala ka saya k'u ma lafiya ye amin ani kira sanuma ni kira bɛɛ amin Ala ka saya k'u ma lafiya ye amin Ala ka diɲɛlatigɛ nɔgɔya an bolo Ala k'an sago k'an ye amin an ye baro min kɛ Imam Ali tɔgɔ la ya Rabbi Ala ka kɛ dalilu an ye diɲɛ ni lahara amin kira bonya kama amin maa ɲuman bɛɛ kama amin sigiyɔrɔ in kama amin aw yɛrɛ silamɛ jamakulu kama amin salala Mustafa wasalim n'Ala sɔnna a balimakɛ an n'a ka kalanden n'a ka garibukɛ belebele Ali Sangare ni Ala sɔnna ni Ala ye waati wɛrɛ jira an na naam an y'a bila yɔrɔ min na an b'a ta yɔrɔ la kaka n'an ye courage sɔrɔ baara dɔ la a ka ca Ala fɛ a mana janya cogo o cogo ni Ala sɔnna a bɛ s'a dan la n'an y'an cɛsiri diɲɛ tɛ foyi ye cɛsiri soko n'an y'a jija an n'a ye dɛ siga t'o la n'an ma jija fana an n'a ye siga t'o la Ala k'an fara cɛsiribaw kan amin Ala k'an fara maa jijalenw kan amin kira na zuriyo kama amin Seydina Ali yɛrɛ bonya kama amin sallallahu alaihi wasallam wasalim hada assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh